sɛnɛfɛnw ani jiridenw bayɛlɛma anw fɛ no Yuwaru kɔnɔ o bɛnnen do Fifi Sangare ka wulikajɔ de ma ni ale ye muso cɛsirilen dɔ ye anw fɛ no Yuwaru. Mun ye bila nin baara in na n bi yaala taara kɔ kan yala la Mali yɔrɔ caman na n b'a ye ɲɔgɔn musow bi k'a kɛ u bi taa diɲɛ yɔrɔ caman na u bɛ nafa sɔrɔ a la n fana y'a yira ninnu bi ka nin ko mun kɛ mun na ne yɛrɛ tɛ se k'a ɲini k'a kɛ pour que an fana ka se ka taa kɔ kan a ko in na. Kama ma ɲɛntaw ale ye maa ye min bɛ sanni kɛ kosɛbɛ Fifi Sangare bolo. Fifi ye muso cɛsirilen anw fɛ Yuwaru kɔnɔ a bɛ kan ka baara minnu kɛ bɛ anw kɔni nimisa wasa k'a ta a ka jɛgɛ baara kɛcogo ka taa se a ka jugaw ma ni a ka moringaw. Musa Koyitum bɛ sannikɛlaw la a ka fɔ la nin ye waleya ye min ka girin Fifi Sangare kelen pewu ma. Anw fana y'a jateminɛ vraiment a kelen de dun donc ni seba t'i bolo ni maa min b'i débrouiller dɛmɛ de a ka kan ka dɛmɛ de kan ka sɔrɔ a ye a bɛ emballage paquet san da min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn a bɛ sɛgɛn k'a san ala koleli o ye problème de ale kelen tɛ se k'o ta ka bɔ a yɛrɛ kan. Nin n'a ɲɔgɔnna baaraw tɛ taa fiyewu saniya walew matarafali kɔ Fifi Sangare. Ne bi fɛn caman bayɛlɛmɛ Yuwaru yan nɔ n bɛ jɛgɛ mugu bɔ minnu tɛ manzini dun olu de b'a san n bolo n bɛ juga dilan juga tɛ Yuwaru fɛn ye mais n b'a dilan yan nɔ n bɛ mɔrɛnga mugu bɔ mɔrɛnga bɛ bana caman furakɛ a bɛ dun a bɛ bana furakɛ n bɛ denmisɛnninw ka wuri nafaman fana dilan balo ka dɛsɛ ka na denmisɛnninw tɔɔrɔ tuguni malnutrition fan fɛ an produit minnu k'a la a bɛɛ an fɛ fɛnw de ye yan nɔ i n'a fɔ sɔ tiga malo ɲɔ fini an b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ wuri mugu nafaman ye a baara in fana bɛɛ lajɛlen a tɛ taa saniya kɔ parce que dumuniw de dun mun bi dun dumuniw de dun fana n'i y'a dun ni a tɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma olu bɛ an b'a a ko ninnu ɲɛɲini k'a ko dɔn. Nin waleya in na kɛ sababu ye ka Yuwaru denmisɛnninw kisi baloko juguya ma Gurudo Bokum VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru.